kuranɛ sɔlan bɛ dɔ bɛ suratul mulku suratul mulku tabarakal lezi biyadihi al mulku o sɔlan de ko don ni kuranɛ bɛ min bolo i bɛ se k'a dayɛlɛ kuranɛ mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo i bɛ se ka suratul mulku dayɛlɛ pour que an bɛna min fɔ i ka se ka a sɔrɔ a faamuyara suratul mulku kuranɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo kuranɛ dayɛlɛ an bɛna kuma kan sisan ni ala sɔnna i bɛna faamu a kɛcogo ye min ye a nasi bɔcogo wa a sɛbɛn cogo wa a fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔ kan ka baara kɛ n'a ye ala deli sira fɛ ne bɛna dalilu di aw ma sisan wallahi réseau sanfɛ voilà suratul mulk o k'a lajɛ voilà sɔlan 67 voilà kuranɛ hafsi la kɔni o ka taa ale la suratul mulk a faamuyara ni wulila sɔgɔmada fɛ an bɛna tila k'a kilisi bila an bɛna min bila nin ye suruku ka dalilu de suruku mana kɛ bɔ so sɔgɔmada fɛ suruku bɛ nin kilisi de kalan Alahu taala b'a dahirimɛ d'a ma joona a bɛ segin diɲɛ dogo don ale bɛ joli kɛnɛ de bɔ diɲɛ dogo don ni wulila sɔgɔmada fɛ e min ko k'i ka nasɔngɔ ko jɔrɔ b'i la an karamɔgɔ dalilu ta i ka baara n'a ka d'a ye a y'a resere a k'a filime n'a ka d'a ye a y'a sɛbɛn wallahi don bɛna k'a la an tɛ nin kuma ninnu ma sɔrɔ don yɔrɔ dɔ bɛ kɛ an tɛ kɛ réseau yɛrɛ de kan a dɔw la an yɛrɛ tɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wallahi an b'a di ala de kama hali an salen ko a ka se ka an yɛrɛ nafa fɛn dɔ bɛ an b'a sɔrɔ dalilu na nka aw seko t'o la o ye baraji de parce que n'i ye fɛn fɛn kɛ ala kama i b'a sara sɔrɔ donc n'i wulila sɔgɔmada fɛ surtout yanni ka kuma mɔgɔ fɛ i ma n'i ka fajiri seli ka ban i b'i sigilen to ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ i bolo kɔni famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur c'est kelen tile bi fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli bani fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli baba fɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli sanfɛ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur duguma i b'i bolo kɔni si duguma famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ayiwa i bɛ tila ka numan bolo yɛlɛma kini bolo kɔnɔ famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur o joli wolonfila famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur i poche kɔnɔ seegin an karamɔgɔ nin kɛ sɔgɔmada fɛ wallahi n'i ka nasɔgɔ ye 2000 ye diɲɛ don o don Alahu taala b'a nɔgɔya cɛkɔrɔbaw ka nin ta ka ala deli o de ka fisa tuma bɛɛ karisa n'an sɔn an ka jama ka ca an ka denbaya ka ca dɔw yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ ko banatɔ dɔ b'a fɛ pour que i ka wari d'a ma o ɲɔgɔn delila ka kɛnɛ la yan a ka ca wallahi depuis n bɛ wari di mɔgɔw ma ten fɔ cɛkɔrɔba dɔ ta kɛra tilegan fɛ n yɛrɛ wulila ka taa lajɛ a ko ne ma k'ale bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko n ka ɲama ka wari ci a ma ka dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ foto ta ka ci ne ma ka tila ka a ka muso mɔgɔw ka hakɛ to muso sugunɛ kɛra jeli ye ka o joli foto ta ka ci ne ma wallahi ko muso operela sisan ko joli basi bɛ ka bɔ a fɛ ko ne k'a dɛmɛ ala kama kɛ ko ne t'a dɔn dɛ mɛ ko ne ka kɛ ala ni kira kama ni a sɔrɔ ne y'a caman kɛ ni ko n k'e sigi ne tɛ taa ɲɛ jɔ karisa la bi an ka dugawu kɛ nin ye tɔw la n b'a di an t'a tigi dɔn quoi mɛ bi n ka jija ka se dɔgɔtɔrɔso in na k'a ye a kɛra an ka dɔgɔtɔrɔsoba la ne taara dɔgɔtɔrɔsoba la n ye adama de sɔrɔ yen an ka dugutigi adama ne ye adama ɲininka ka foto yira adama la n ko mɔgɔ jumɛn de operela u fɛ yan bi mɔgɔ jumɛn de muso jumɛn de jiginna a bi n'a ko gɛlɛya ne basi ni fɛnw bɔra la tan adama ko ayi ka foto yira ko nin yɛrɛ minɛn t'olu bolo yɛrɛ ka se zera ma dɔrɔn muso min b'a la ka mɔgɔ mun nana bi k'o tɔgɔ sɛbɛn ka se o ma ka cɛkɔrɔba ka kuma jouer a ɲɛ kɔrɔ a ka maɲumako kan a n'a ye ko bana kɛra cogo min na n'a sɔrɔ ni ɲɔgɔnna mɔgɔ sugu dɔ nana yan bi a kɛra 2 heures waati de wallahi muso ko k'a ma se
ne to ye de sa ka cɔrɔba yɛrɛ wele nka ka sabali b'a sɔrɔ ne kɔnna ɲɛ dɔrɔnso la a kana n sɔrɔ yan bon e pourtant a nana koyi ayi a nana sɔrɔ dɔrɔnso la wari nɔfɛ a nana wallahi a nana i b'a bi kana adama ko ne ma ko ne nin don ko ne ye malankolon de ye ko ne kana dɔrɔmɛ kelen d'a ma wallahi adama fɔ ko n kana dɔrɔmɛ kelen ko malankolon don ni ko adama a to a kana a bɛ se ka kɛ a kɛra dɛ mɛ a bɛ se ka kɛ dɔrɔnso wɛrɛ de don a nanen kɔfɛ ne ko cɛkɔrɔba ma e ko e muso fɛnɛ de don a ko dɔrɔn ma ko ne muso ma jigiya o don ko wa ko ne muso ma jigin aw bolo o don ko wa hakili t'o la muso dɔ ma jigin aw bolo yan f'a den a jiginni gɛlɛyara dɔɔni muso ko k'ale hakili t'a la y'a ye ko b'a sɔrɔ ko hakili t'a la sinon k'ale selen kɔfɛ so ko basi de cunna muso kan ko tension cunna kan or que ale ye photo min ci ne ma o dɔrɔnso yɛrɛ kɔnɔna photo de mais ne ye 2000 d'a ma k'a ladi a ka nin ko sugu ninnu dabila a bɛna mɔgɔ dɛsɛbaatɔ dɔw kungo gɛlɛya anw yɛrɛ bolo don dɔ la a t'a dɔn k'a fɔ anw b'an dahirimɛ diɲɛ fɛn dɔ la ka d'a ma an bɛ mɔgɔ min balo Bamakɔ yan bɛrɛ b'a ni mɔgɔ 40 cɛ an b'an yɛrɛ ka denbaya diɲɛ la k'a di ala k'ale minɛ d'a ma u ka dalilu ta ka baara u ka mɔgɔ wele dabila u ka dalilu ta ka baara u ka mɔgɔ wele dabila ala k'ale minɛ d'a ma kana mɔgɔw deli ala deli nin ye faamusu kɛcogo fɔlɔ ye a kɛcogo filanan yɔrɔ sabanan an ko an to bila réseau kan o tɛna bila a kɛcogo filanan mɔgɔ minnu ka papier ko bɛ gɛlɛya n bɛ segin a kan tuguni n delila ka nin bila a bɛ siɲɛ caman bɔ n bɛ nin jamana la n tɛ ka papier sɔrɔ n tɛ ka sigili papier sɔrɔ ne b'a baara kɛ ni dalilu min ye n bɛ k'a di bɛɛ ma bɛɛ k'a ta k'a kɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye wallahi ne fɛn wɛrɛ dog'a la n yɛrɛ bɛ tɔw ta kɛ ni min ye ala kana n ta ɲɛ n bolo nin y'a dan ye sa dɛ voilà nka a bɛna ta dɔw b'a fɔ est ce que ko nin a b'a sɛbɛ la wa ala ka limana d'a ma i balima mana kɛ k'a ka papier ko gɛlɛyara jamana dɔw bɛ yen o sigi sɛbɛn ma nɔgɔn a mana gɛlɛya cogo cogo a kɛra cɛ a kɛra muso ye surukɛ suratul mulk tabarakal lazi biyadihil mulk a nasi bɔ siɲɛ 8 i b'a sɛbɛn siɲɛ 1 ka taa ban ka sɛbɛn siɲɛ 2 ka taa ban 3 4 5 6 7 8 siɲɛ 8 o tɛ sɛbɛn ko 8 wa surukɛ a 8 nana san ni nana se aya in ma fam sufi mana kibiha a bɛ bɛn fam tɔgɔ a bɛ bɛn solan yɛrɛ aya 14 ka taa bila 15 nana parce que aya bɛ daminɛ o huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan aya bɛ daminɛ nka ne kan t'ale yɔrɔ ma a bɛ daminɛ fam sufi mana kibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur i b'a nasi bɔ siɲɛ 80 ni siɲɛ 8 walima siɲɛ 800 ni 88 ka sɔrɔ ka solan tɔ dafa ni ye solan tɔ dafa sisan an karamɔgɔ i bɛ sɔrɔ sisan ka nasi i b'a d'a tigi ma a bɛ ko n'a ye tile 8 walima su 8 kana don bila arijinɛ bonda ye joli ye 8 de don a faamuyara a bɛ ko n'a ye tile 8 papier ko gɛlɛya bɛ maa min na walima maa min bɛ tunga fɛ a dahirimɛ gɛlɛyalen don hali k'a na so a kɛra problème ye wallahi a ye nin baara ka d'a ma sigiri foyi wɛrɛ n t'a mara n b'a di ala de kama mɔgɔw ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye n'o kɛra sisan e min bɛ yen ni e bɛ ka baara in kɛ aw yɛrɛ ye mori ye aw bɛɛ ye mori ye aw mɔgɔ min bɛ yen a tɛ ni ka mɔgɔ joli mɔgɔ kɔnɔntɔn aw bɛ mɔgɔ joli bɔ aw mɔgɔ joli don aw mɔgɔ 6 tɛ yan aw bɛɛ ye mori ye ne y'a 7 ye ne de y'aw ka kalanden aw bɛ su i bɛ sigi i bɛ solan in kala siɲɛ 8 tabaraka lazi biyadihil mulku ka solan kala siɲɛ 8 a 8 n'a mana se ni nana se fam su aya ma i bɛ kɔlɔsi ta ka wurudi i b'a daminɛ 8 na i b'o kɛ ka bɔ la o kɔfɛ i bɛ 80 kɛ o kɔfɛ i bɛ 800 kɛ o kɔfɛ i bɛ 80 kɛ ni courage yɛrɛ b'i la a kɛ 80 ye wallahi ni ala wele ka se niveau min na i b'o nafa de sɔrɔ a la ne b'o fɔ mɔgɔw ye baara de tɛ ka kɛ sa wallahi an caman bɛ ka fɔ ko dalilu moriya caman mɔgɔ caman moriya faamu quoi dalilu tɛ n bolo dalilu b'a bɛɛ bolo mais fɛn dɔ bɛ yen a bɛ mori yɛrɛ de la mɔgɔ tɛ se k'o d'i ma o ye baara de ye i ka baara kɛ
ni denganiya ye ne ko ngo joli 880 maa min y'a wurudi 880 su o su ani min y'a wurudi ni 880 ne dɔw ko k'a bɛ jaabi jɔn ta bɛ teliya bon min y'a wurudi 880 o ta ni tɔ ninnu ta bɛ se ka da wa bon moriya gindo de ni maaw ka baara kɛ i yɛrɛ ni ala cɛ i ka baara kɛ ni maa ka wari minɛ ko n bɛna nin kɛ i yɛrɛ ni ala cɛ i k'a kɛ a ka fisa e yɛrɛ de ma a ka fisa i yɛrɛ de ma a faamuyara e ka jɛ i ka nin wurudi su o su e ka nin wurudi 880 ka duwawu k'a ye walima 880 ka duwawu k'a ye an karamɔgɔ nin ye ne yɛrɛ fancinin nalen Salifu Tarawele fɔ Alimaɲi n b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ walahi an b'a fo kosɛbɛ i b'a wurudi 880 i bɛ duwawu k'a tigi ye a ka papiye ko la ka sɔrɔ ka solan dafa ka duwawu k'a tigi ye ka fatiya ta ka duwawu k'a tigi ye su 1 su 2 su 3 su 4 su 5 su 6 su 7 su 8 wallahi Allahu taala b'a nɔgɔya n'i ye daga sigi ala dala fɛn o fɛn la wallahi ala b'i jaabi ni bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn ma Mohamɛdi caman bɛ a fɔlɔ ye ko 880 caman bɛ da 800 ko kɔrɔnɛ de don jurumi hakɛ joli bɛ ni ala cɛ pour que o hijabu bɔ ka bɔ yen ala ka sɔrɔ ka e ka nɔrɔ kun minɛ sisan a mago bɛ baara de la wala an bɛ min fɔ moridenw ye u ka baara kɛ n'i b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ moriya la wallahi kɛ baarakɛla ye hali n'i ma wari sɔrɔ baara kɛ baara in de b'a to don dɔ la hali salon kɔnɔ maaw b'i ka tiɲɛ sigi ko ne tun bɛ cɛ kelen min dɔn n'a ye ala deli a bɛ kɛ o da ye karisa ye wa i ka denbaya bɛ kodɔn n'o kunnadiya ye ala ka lemina d'a ma dɔn n'i y'a ye an karamɔgɔ ne ni su segin dafara saga min bɛ yen ni yanni a bɛ saga de ɲini saga min n'a dafalen don kosɛbɛ a bɛ hakɛ to mɔri ka telefɔni y'a ko nun daminɛ i y'an kalala a ɲɛna o donc saga min bɛ yen n'a dafalen don a bɛ saga kantigɛ i n'a fɔ don an ye sagajigi bɛ ɲɔgɔn faga saga in kun dafalen don mais mɔgɔ ka baara tun tɛ ne ne yɛrɛ b'a fɛ ka ala deli dɔ kɛ o baara de don mais n'i ko dɔw ma hali kana ni 20 saga ye 20 bɛ saga 7 tɛ dɔ sɔrɔ ala ka lemina d'a ma donc n'i ye saga faga i b'a kɛ sara 8 i b'a sogo kɛnɛ nin mɔgɔw la du 8 sara 8 du 8 olu bɛɛ ka duwawu kɛ ko ala ka duwawu minɛ ala ka duwawu minɛ ala ka duwawu minɛ cɛ ye duwawu min kɛ hali n'a ma minɛ i kama a bɛ bɛn olu dɔ kama o du la adamaden joli b'o kɔnɔ o denmisɛnnin joli bɛna fa o kosɔn denmisɛnnin joli bɛna taa fɔ a fa ma barika ala ka saraka minɛ ka sɔrɔ a tɛ saraka yɛrɛ bɔ kun dɔn ni bɛ mɔgɔw kɛ ka ɲɔgɔn da ne ye morikɛ fana ye t'o saga ne y'o saga sɔngɔ minɛ k'o dun e b'o dɔn ya bɛ sɔrɔ cogo di ala ka lemina d'a ma o papiye ko la n'i ye nin kɛ papiye ko la c'est fini wallahi tɛ hakili latigɛ a faamuyara i ka limeri video y'a partager fɛn dɔ la wa i ka gɛrɛ quoi yɔrɔ ka jan yɛrɛ i b'a gɛrɛ quoi ala ka lemina d'a ma nin ye femme su kɛcogo filanan ye ne ye nin kɛ diɲɛ ko o ko la n ye nin de di cɛkɔrɔba ma k'a ka sigi a kan a ko tellement que femme su dɔw jaabira bolo ko ne ka femme su yɛrɛ dalilu dɔ d'a ma ale bɛ se ka sigi min kan ne ye nin d'a ma kalo o kalo a b'a kɛ tile 8 tile 8 mana dafa n'a ye saraka sɔrɔ a b'a kɛ n'a yɛrɛ ma saraka sɔrɔ a bɛ continuer wallahi hali don o mori dɔ bɛ k'a fɔ ma fana wallahi ko depuis ale ye femme su daminɛ ko depuis a ye femme su daminɛ morikɛ in bɛ Côte d'Ivoire de imam de don ko kabi ala k'a da sunkalo kɔnɔ k'a kɛ ale ka balo ma jɔ fiyewu wallahi ko nin ɲinan don denbaya ka ca mais ko diɲɛ don o don kɔni ne malobɔrɔ ma don ale fɛ sukɔrɔbɔrɔ bɛ don yen ko ala ni nin dalilu sababu ala ka lemina d'a ma donc hali ka danni ma n'i b'anw jigi wasa parce que maaw ye danaya sɔrɔ a kan ka ban u y'a kɛ k'a ye tiɲɛ don cɛ y'a fɔ cogo min na wallahi ala ta kɔfɛ a bɛ ten nin de ka gɛlɛn a yɛrɛ bi ala ka nɔgɔya an ma ala ka baarali nɔgɔya an ma ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka partager a faamuyara Mohamɛdi k'u ka kɛ question bɛɛ ka question bila an bɛ se ka fɛn fɛn t'a la mais an b'a jaabi ni ala sɔnna faamuyara kuma dɔw la TikTok YouTube Facebook question bɛ na retard la n b'a dɔn réseau de don wa an tilalen kɔfɛ live la o ye question caman ye an tɛna se k'a bɛɛ sɛbɛn a faamuyara ne kun ko n b'a kilisi min bila ni maa min tɛ se femme su kɔnɔ aya la
kilisi na me kake angramo kilisi na ne kanu ka kala do yin shiriya o bene kake jien dungu do suguma da fe jien dungu do suguma da fe no ala kan ke hal ne shira yora wara minte dugu sanfɛ la ye ne bɛ dugu jɛnɛ ni kilisi de mina di bɛɛ ma bɛɛ ka ta an delila k'a di ka caya nka an bɛ segin a kan toujours mɔgɔ kuraw de b'an lamɛn mun ma bɛn n'a ye n ka cɛkɔrɔba ka dalilu don n b'o fɔ ka da kan n ka cɛkɔrɔba ka kilisi don a y'a di yan de n bɛ kalanyɔrɔ de la parce que ni n dahirimɛ gɛlɛyala n k'a kɛ ne kɔni y'a kɛ laada de sa don o don n b'a kɛ n ka cɛkɔrɔba jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a ko denkɛ min ni kala dalilu dɔ la i fa ye n kala la depuis ne ye dalilu dɔn ne tɛ hali wurudi jamujan kɛ bilen ne ka si ɲɛnɛ wurudi la ne t'o kɛ bilen ne ko cɛkɔrɔba ala wele ala wele n'o tɛ kelen ye ko an karamɔgɔ ko ala wele kunba ye jumɛn ye i ka diɲɛ sɔrɔ ko tɛ wa wallahi k'i b'a sɔrɔ kilisi in na ko mɔgɔ caman bɛ si an ɲɛnɛ ko ni diɲɛ ko bɔ la a lahara ko ka dɔgɔn dɛ ko n'o a kun y'o ye ka n ka sababu b'ale bolo a sɔrɔ ka se kilisi a sɔrɔ ne ka cɛkɔrɔba in kala la wallahi ne na kilisi in di mɔgɔw ma tuguni u k'a ta fisabili la u k'a ta u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye. video lamɛn a ka partager Suruga n'i wulila sɔgɔmada fɛ yanni ka kuma mɔgɔ fɛ o de y'a ɲuman ye yanni ka kuma mɔgɔ fɛ nka dɔw ko k'u bɛ taa fajiri la mais ko olu mana bɔ fajiri la misiri la mɔgɔw bɛ foli k'u la k'u tɛna se k'i daje hali n'i ye foli kɛ mɔgɔw la n'i taara so a kala a kilisi filɛ nin ye tu bisimila wuludosokɔrɔ 9 suruku cɛkɔrɔ 9 dugamasakɔrɔ 9 sutu ko ka dugu jɛ n'olu dama don walifɛn na olu bolo bɛ don walifɛn na dugu de jɛ ka suko n'olu dama don walifɛn na olu bolo bɛ don walifɛn na sutu ko ka dugu jɛ ni karisa dama don walifɛn na ni karisa bolo don walifɛn na dugu tɛ jɛ ka suko ni karisa dama don walifɛn na ni karisa bolo bɛ don walifɛn na ne ko ala ne ko a kira i bɛ nin kɛ dɔrɔn k'i ɲɛda sɔrɔ a siɲɛ 7 an karamɔgɔ i bɛ ɲɛda salonni nin i ka bɔ n'i ye mécanicien t'i sigi i ka garage la i bɛna jaabi di ne ma n'a sɔrɔ i ye chauffeur ye k'i tɛ ka mobili sɔrɔ taa i sigi mobili ɲini yɔrɔ la n'a sɔrɔ i ye maçonkɔrɔ baarala ye nin kalan i ka t'i sigi baara ɲini na ne tɛ fugari de dɛmɛ dangaden mun b'u lalatɔ mun b'u da so ko an grand frère bɛ yen ou bien an tandi bɛ kɔ kan ou bien an ka legacy bɛ baara la ale de bɛ ka chargement ta wallahi ne t'i dɛmɛ nka denmisɛnnin mɔgɔ min b'a fɛ ka baara kɛ a ye baara kalan nka tɔ kɛra a nana sigi baara yɔrɔ la marché tɛ yen wallahi ne b'i dɛmɛ n seko dama yɛrɛ la wa n ka dalilu di kun olu de ye mɔgɔ dalen lawuli cogo tɛ ne bolo ne yɛrɛ dalen tɛ ne bɛ baara la o bien y'an seere yan dɛ an bɛ baara kɛ dɛ an bɛ ala wele kɛ an bɛ baara kɛ parce que muru min bɛ n'u tɛ se ka client ka wari kɔ parce que ko balocogo t'o la t'anw ye dɛ ayi ala ta kɔfɛ projet b'an bolo projet sira caman han wallahi hali ka da sɛnɛ yɛrɛ ma fɔlɔ o b'an bolo an bɛ se ka balo so donc k'a fɔ i mana ni fɛn fɛ hali ni nana mɔgɔ fɔ an b'a fɔ bisimila o t'anw ye dɛ an b'an ka kɛtaw dɔn an bɛ kan ka kɛ min kɛ an b'a dɔn an man tɛ ka min kɛ an b'a dɔn parce que an ye sariya de kalan fɔlɔ ka sɔrɔ an na sigi ala k'ale minɛ d'a ma donc nin de y'a kilisi ye u ka nin ta k'a kɛ sɔgɔmada fɛ siɲɛ 7 u bɛ nin ta ka ɲɛda salo a la i ka bɔ i ka t'i ka sugu la i ka minɛnw labɔ i k'i sigi i ka garasi la k'i ka tile labɔ i ka sigi ni kilisi kalannen kɔfɛ i n'a fɔ ɲɛna ko depuis binna baara la i ma bi don ɲɔgɔn ye wa n'i ma dabila fiyewu don o don bɛ ten wa kilisi ni dumɛn'a kan a bɛ tila ka fɛn wɛrɛ d'e ma tile kelen maa min y'a kɛ tile kelen dɔrɔn ka kɔ segin o t'a sɔrɔ a la parce que maa mana mɛn dalilu kan a bɛ k'i bolo kabako de ye hali ala tɔgɔ ni mɛnna kan a bɛ kabako de lamaga i bolo ani n tɛmɛsɛnɛ y'a gosi tɛ kelen ye quoi parce que dɔw hakili bɛ jigin ala la ni gɛlɛya bɛ yen ani nɔgɔya kɛra sɛfini sa voilà a caman bɛ ten ala ka lemina d'a ma mɔgɔw ka nin ta ka baara inshallah mɔgɔw u ka partager u ka question filɛ ni min bɛ yen quoi a bɛ adama ta filɛ fɛnɛ ni question ninnu bɛ yen an k'o jaabi joona parce que an ye layidu di ale bɛ YouTube la nin don ale fɛnɛ don borusu bɛ ka tɔrɔ wa ayiwa ala k'ale minɛ d'a ma
polisiw bɛ ka tora a ka kɛ ɲumankɛla ye n m'a fɔ fanga ka baga i ma dɛ mais ka fanga sɔsɔ an tɛ maa si dɛmɛ fanga sɔsɔ kan an yɛrɛ tɛ sariya sɔsɔlaw ye voilà ne tɛ maa dɛmɛ fanga sɔsɔ kan mais n'a kɛra dansago ye ne yɛrɛ tɛ sɔn fɛn ma o jɔnmaya de n tɛ sɔn fɛn ma dɛ o ye jɔnmaya ye n delila k'a fɔ faama dɔ ma ko viɲɛti n ye viɲɛti yira ko ale ye ne fiyɛ ko ne jɔra retard la ne ye yafa deli o bɛɛ n'a ta ka moto kile bɔ a don y'a sɔrɔ ne bɛ moto la k'a bɛ taa n'a ye ne ko k'a ka taa n'a ye basi t'a la k'a ka taa n'a ye a kɔ seginna ka na a tila ka na parce que a bɛ ka n provoquer ne b'a dɔn a ye kuma caman fɔ marifa b'a bolo n ko ne ko e ka jigi tɛ marifa in de wa n ko walahi a ci ne la a ci n ko n'i ka ɲɛmɔgɔ bɛ yan an ka taa fɛ n bɛ papiye siɲɛ i ka ci na mais n ye mun de kɛ i ye fɛn fɔ n ye yafa deli mɔgɔ kɔ dɔn ne y'a fiyɛ kɔni jagoya miiri la ale ko tɛ parce que ne yɛrɛ tɛ fanga dɔgɔya la ne tɛ fanga dɔgɔya dɛmɛ wallahi n t'a la parce que kodɔn hakili ka baara tɛ fanga bɛ e yɛrɛ de ye a b'i fiyɛ k'i kana taa yan fɛ jɔn de bɛna taa faga ɲɛfɛ e de bɛ taa faga o a kan bɛ e de ma pour que ka kisi ne ko karisa ye sabali kuma farinyala a nana safɛ a jigi kɛra min ye o marifa de ne ko k'o ci ko nka n fana bɛ kelen d'a ma ne marifa in kɛra n'a ma ci n ko n dalen don ala kɔni ale si tɛ nin na wallahi billahi n ko tɛ ne o y'ala nɔ ye sa sinon o tɛ ne nɔ ye n m'a fɔ i bɛ sa ka si dɛ o bɛ ala bolo n m'a fɔ fa bɛ dɔ la ka si dɛ nka dugu bɛ jɛ kɔni bɛ jɛ ka sɔrɔ e bɔra la e bɔra tɛ nin na a don jigi bɛ dalilu kan mɔgɔ kana farinya fana ni jigi t'i la dɛ ka i tɛgɛ kuma jalan fɔ ye mɔgɔ ɲɛna dalilu t'i bolo n'a fɛn fɛn jagala la i ɲɛ jogo don a ma ɲi dɛ wallahi n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ fɔlɔ a to i ka jo ka sɔrɔ a to i ka jo sɔrɔ kana baga adamaden ma a to mɔgɔ ka dan sago i kan hali ni mun tɛkun ɲuman b'i bolo hali ni dabali ɲuman b'i bolo n'i y'a kɛ a bɛ kɛ a to mɔgɔ ka dan sago i kan fɔlɔ bamanan n'u tun b'u ka dabali lajɛ n ko bɛ taa baga yiri ma fɔlɔ yiri ma u mana t'u gosi yiri la sa u kamakun t'u dimi yan ko yiri filɛ ka dimi u kamakun gosi fo ka o dimi don u la u bɛ n'u ta sara sisan maa maa bɛ dalilu yɛrɛ dɔn wallahi a ti baga adamaden ma a b'a to mɔgɔ ka don a ka dusute de kɔnɔ donc n kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye ka n jajɔ fanga ɲɛ ko ne ye dalilu d'i ma a bɛ dalilu tɛ ne bolo i jija i ka dɔrɔn ɲini k'a dɔn a mago bɛ fɛn min na o ka sɔrɔ i bolo voilà ala k'an kisi n'a kɛra dansago de ye sa fo n k'i ta tiɲɛ ou bien fo n kana bɛn aw ka sira la fo aw ka wari de di jagoya la k'a sɔrɔ wari di ko tɛ yen ayiwa ala deli wallahi ala deli ala deli ne delila ka deli surun dɔ di n delila k'a di mɔgɔ jugu kan n ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ni i bɛ ka taa dugu dɔ la i siran don k'a fɔ mɔgɔ bɛ n'i dabali o delilu kelen ni maa ye dan sago i kan ni maa ye dan sago i kan i b'a ɲini ala ta'ala fɛ n'a ye fantan jigiya da kɔnɔ dɔw de ye n bɛna wele cogo fɔ aw ye wallahi kilisi dakuruɲa damadɔ de don i b'a fɔ ko tu bisimila tu bisimila tu bisimila sukoji a bɛ bɔn a tɛ min sukoji a bɛ bɔn a tɛ min sukoji a bɛ bɔn a tɛ min a tigi senɔ lajɛ i ka daji to a la wallahi billahi maa min ye dan sago i kan k'a ka se yira k'a ka fanga yira cogoya t'e bolo nin kɛ i ka ala deli ni ala y'a sara min na o ye ala yɛrɛ nɔ de sa a faamuyara ala ka lemina d'a ma donc i b'a fɔ bamanankɛ a ka don an ka page kan an ye kilisi wɛrɛ bila jafin 100 jakumafin 100 o kilisi bɛ an tɛna se o ka bilen a ka taa don a k'o ta n'i y'o ta k'a bɔ balima dɔw yɛrɛ ko ma ko pour que hali dibilan ka k'i la
ko ale ka cɛkɔrɔba kun bɛ dibilan dilan n'a kilisi de ye jafin 100 jakumafin 100 olu bɛɛ ye bere ta bere 100 ta k'u bɛ ala bugɔ ma se ka ala bugɔ k'u bɛ kira bugɔ ma se ka kira bugɔ ka taa bila kilisi laban na ko ale ka cɛkɔrɔba tun b'a fɔ n'a tun b'a fɛ ka dibilan dilan ka taa don i jugu kan ka sɔrɔ a ɲɛ t'i la i ka gileki de bɔ ka i sigi nin ka k'a kala mɔgɔw ka taa an ka page kan an ye video kɛrɛnkɛrɛnnen ka nin kilisi kan fɛn dɔw bɛ yen nɔ dalilu dɔ an t'a bila parce que a bilali a bɛ jama tɔɔrɔ mɛ a tɛ jama nafa mɛ mun bɛ se ka jama nafa an b'a bila i b'i sigi ka gileki de kan ka nin kalan i kana golo so kɔnɔ i kan ka fini mun don i la dɛ i bɛ bɛɛ labɔ so kɔnɔ fɔlɔ denmisɛnninw labɔ u ka nin langolo in i bɛ da sogo i yɛrɛ de la i bɛ finiw bɔ ka i sigi a kan ka nin kilisi kala kan ka sɔrɔ ka fini in don i la sisan an karamɔgɔ nka i cɛsiri i ka saraka bɔ ne depuis kilisi in di don ne y'a fɔ bɛɛ ye ngo ni min y'a ta i ka saraka dɔ bɔ sinon a b'i garisɛgɛ siri dɛ i tɛ fɛn sɔrɔ wa fɛn tɛ sɔrɔ a bɛ mɔgɔ garisɛgɛ siri mɛ i jija ka fɛn dɔ sarakati ala ka limina d'a ma donc ni lahalaw de don dɔrɔn inshallah fɛn caman bɛ yen an t'a bila réseau kan fɛn caman bɛ yen dɔnniw na min bɛ mɔgɔ dɔw nafa nka an t'a bila c'est e bɛ ka fɛn min kɛ k'a ka mɔgɔw kisi ka bɔ jugu ma ne yɛrɛ y'o di jugu ma dun ala ka limina d'a ma a kɛ baarakɛ ɲɔgɔn ye partager an karamɔgɔ awɔ ɲɛmɔgɔya sira bɛ yen n b'a fɛ ka nin yɔrɔ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ a kuranaya bɛ yen mɛ o baara bɛna caya mɔgɔw ma dɔɔnin mɛ an bɛna a fɛn de a kilisi de d'aw ma i ka ko kana dogo baara yɔrɔ la i ka ko ka diya mɔgɔw ye mɔgɔ kana se ka don k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i mangoya parce que nin fɛn fila de bɛ mɔgɔ ka ɲɛmaya bali i ka ko diya sanfɛmɔgɔw ye ani dugumɔgɔw fana ka karaba ye mɛ ni nin fila bɛɛ pɛrɛdila i bolo a ka gɛlɛn ka taa sanfɛ quoi e yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ min mara fɔlɔ n'o ma sɔn i ye a ka gɛlɛn ka taa sanfɛ a faamuyara n'a ka di ye a yiri ye tabakunba ye o ɲini i ka n'o baara n'i m'o sɔrɔ ni n'o cɛ ka jan situlu dɔ ɲini i ka n'o baara o ye jumɛn ye tu bisimila san bali dugu bali san balila ne Solomani Tarawele ma dugukolo balila ne Solomani Tarawele ma zango dugukolo kanfɛn ni tile ma dogo ne Solomani Tarawele kana dogo ni kalo ma dogo ne Solomani Tarawele kana dogo ni lolo ma dogo ne Solomani Tarawele kana dogo ne ko ala ne ko akira nin kɛ situlu la i ka to k'i mɔ la i ka ko ɲuman fitinin a bɛ kɛ koba ye i ka nin kilisi kɛ situlu la nka a yiri ɲuman ye tabakunba bulu de ye n'i y'a ko la o kumana ka to k'i ko a la hali n'i ma tobi i bɛ se k'a daji i bɛ se k'a kilisi kalala k'a daji n'anw yɛrɛ don an b'a kɛ furabulu kɛnɛ de i b'a furabulu kɛnɛ bɔrɔntɔ kana dɔrɔn k'a tereke n'a a bɛ kanga komi safinɛji a faamuyara ala ka limina d'a ma a bɛ k'a la siɲɛ 7 de siɲɛ 7 a faamuyara wala balima dɔ bɛ ka appel bɛ ka don salamu alaikum an kana i bɛ kan kɔrɔta allo salamu alaikum wa somɔgɔw bɛ yen an b'a baasi foyi tɛ an b'a arajo ta de bɛ nin kɔnɔ tɛ la bisimila aha aha amina rabi amina rabi amina rabi amina rabi aba grea
Traoré de do. Traoré. Amba. Awa ne Sissoko. Ayo bismillah. Ay basmate comme faydaw kadani. Ambe boka foli blawla. Adiyara ko ju adiyara. Aw angwe foli kawye ka duwa kawye ka duwa nginaw. Adiyara ko ju adiyara. Awo lere to Adama Sissoko. Sissoko adiyara ko sebe. Merci beaucoup adiyara wala mbifo. Awa ambe Espagne. Okay. Aw kan de meni duwa. Nala sona me duwa ko ju. Inshallah adiyara ko ju adiyara. Awa foli tundo. Wala adiyara ko ju foli adiyara. Naw ka émission. Nala sona ma inshallah. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yamadu sumogo be. Ko bastu la je mo de. Basi fo itana bela tanto. Arwa bas fo alhamdulillah. Ma bismillah. Tiare la aga live atablo kan yimene vraiment. Alhamdulillah. Metuka la me wati. Itu ndamara tia frado la dongu mala ngorongo fi dongu nani tuluje safna benyi bara ñoo fe yana ñu fara ñoo ka me nya commander ka bom mais ngorongo ko ma si volum safna era safna be sira la ke voilà donc ni kon wati na ega iru suma inko sebe no safna ko sira me gorongo de masi ko bako nala sona na sere ba fara yonga voilà na sira donc me gorongo abere be jena ani ngolo bere be sisi ñoo fe wa amungo akulo dama be sisi ngani ya be sore ba be jeni ñoo fe ka sisi okay ka sisi ka mungu bo ka ni tuje safna fara ñoo voilà inshallah o yake tuwe d'accord vraiment na ko na donc mba barako na krato mina mba fi nyana mo go jabi chamandi mina kila ka seka ka mina famu sisa na la sona okay d'accord wode tunda ka folde tundo merci beaucoup adiyara Traoré ba salam alaikum allo salam alaikum wa alaikum salam ta'ala barakatuh awa Traoré idore ba somo bas fotia ala ulano amina rabbi la rekeu amina rabbi ya so no dama amina rabbi la nyanu sabati amina rabbi va partager ini chelombe Traoré 3 magasi inshallah dia partager la wati de minda me komi nyere depuis ne be etito ka ne kuma mo fe etito ka première fois ni wala ka Allahu akbar adiyara no ko ne bot ifo adiyara Traoré kaere lora ni kono geni yae kwa wala musu na wonde msona ibla ajouter ya fengela mo wala tani kuma mpakeni